ينجر لباس سورين 37 نزل بعد الدخان قرآن سوران بينا ندورنا دو بي وروني دورنا دو جيجين لا ayaan jati bi wolofla anina bi saba ani wolofla bi saba ni wolofla a kelma on kemenani bi segin a harafu bafla tannani jigiriro o magan bismillahir rahmanir rahim Allahu alam bi muradihi bidhalika kitabu jigini Allah ala de yoro ala mi se masaya ga fangala ale minga kiri benen daga banawla dallo jamambe sangolola ani duguma golola limane jonye nam wa bi khalqikum ani akawa ko be awfa yero ka dalila ani femi nala boyirege kamini bauna ayatin ayan chaman de bi anunu ayan chamunde ayatin de ha nunu ye gaba ko de mo ye yuqinuna min midangania ani suka fono ya ani tle ani vemi ne ala jigi kabo sanve kamini geresegela ni ala edu golo nyanamaya no geresege nye du golo njalengo ani fiu yele mali dallo chaman de ben nunna mawye minbe agele o folon o yala ga daluye amu gala ema wala mininga ni tie abeni baro jumenye no bad allah alaga baro ko fe ana alaga huje dalu ko fe no lo be limana no e bonebe galon tigala babela jelenye no e junubu kela baye abi alaga qur'ana ya ummi bala kugala aga kasagi abi sigi aga kafiriaga yere kunje bunya baye abi ko mena fa mamede ega kibaru ya ni ya qadai min doro gabon na duniyara kamina ngwa qur'ana yaula fendola abo somina yele bonnay ongalon tigela o nyangada boliye no e mafi ari baye jannama buko afende nanye gabuma no ye obara foila wala femi no yo somina mawe na magana Allah taala ko guga kotigiwe nyangada buye minga bon nin qur'ana kanado maminu nolu kafiriara ni umaka ayawe yangada boluye kami yangada gelena min toro ga bon Allah taala alede masay na e baji kolo awiye yala saji kan kulun na boli baji ngonnana ni alaka nye ani yala za au na nyinninge kamine alaka fsauntiala ana dola au ana barka dalai ala e fen kolon awiye femi mesangolola ani femi nobe du kolola abela jele kabala ro dalu chaman debe ofolena mawye minum betase on la mene kafu ma minul liman yara yuga yafa mauma ma minun desran ala ga dongelunye yala za ala na mugusara ni fenye no kera no bobara momi ni mambara yiga kirede momi no jugumange abone birede ka kasagi obe aula sagi kana au mama wallah badan kitabu di israila deuma anye kiri duma annabi miya musa ne haruna
nam ورزقناهم anyu gersege من الطيبات halalaula وفضلناهم anyu fasaya dambenga وآتيناهم anyu son بينات dalu من jeleuna الأمر kamini dina وما konyewla اختلفوا uma fo ɲɔgɔnkɔ إلا من بعد fo ما fɛn de tɛmɛnen kɔ جاءهم العلم ni dɔɔni nanuma بغيا yaada kama بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ إن ربك ma يقضي ale bɛ kiiri tigɛ بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ يوم القيامة yanna n'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o la ثم gasagi جعلناك anw ye maaw lamini kɛ على صراط siratigɛ من kan الأمر kabini diinɛ ka tugu o ko i kana dɔngɔ batuko non tɛ fɛn dɔn ala tana batuli la إنهم i k'a dɔn olu لا يغنون olu tɛ nafa ɲɛ عنك ka ɲɔnni kɛ ka bɔ i ma kabini ala ka yankata la foyi la وإن i k'a dɔn الظالمين kafirinw tonkɛlaw olu dɔ de ye أولياء بعد dɔ ka kotigiw ye والله alahu ta'ala ولي المتقين. ale de ye ala ɲɛ siran jɔn ka besiriba ye هذا ni kuranɛ ye بصائر dalu jɛlen dɔ taamasiyɛn jɛlenw dɔ للناس maaw ye وهدى u bɛ kiiriw dɔn n'a ye wahudu ani kana do ورحمة ani hinɛ do لقوم mɔgɔw ye yuqinuna n'olu danganiyalen bɛ ni kununi ye n'olu bɛ danganiya sigiya de wa n'u ye jugumanw baara نجعلهم k'a fɔ an b'olu kɛ komi mɔgɔw cogoya minnu limaniyara عملوا n'u صالحات ye ɲumanw baara سواء محياهم naam sawa ande sawa ما يوم o ɲɛ ka ɲɛnamaya dama ka kan an n'u ka saya olu kɛra bofu safu ye ساء ما fɛn caana n'o bɔ kiri a ko le ko a b'olu kɔnɔ k'an b'o kɛ ten de wa k'a fɔ i nana ten de ko janama ko tɛ fɛn ko tɛ non o tɛ dɛ naam الله سماوات ala ye sankolo da an dugumakolo ni tiɲɛ ni bɛɛ lajɛlen نفس ni bɛɛ lajɛlen ولذات نفس naam u bɛ ni bɛɛ lajɛlen sara ani yalasa u na ni bɛɛ lajɛlen sara ni fɛn ye n'a y'o baara ala ma olu o tun doɲɔ أفرأيت من e ka ne kibaruya mɔgɔ la اتخذ n'o إلهه ye an ma so a ka bato fɛn so min na a ni dɔngɔ ye ne ye fara min ye i b'o ta k'o bato k'i ka valeri perdi ala tana batula yɛrɛ valeri perdila de e ka fisa ni fɛn bɛɛ ye la tasjudu lishams wala liqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun a kana sujudi bi adamadenw a kana sujudi bi tile a kana sujudi bi kalo fara kɔni tɛ sa fɛn wɛrɛ tɛ a sujudi bi ala kelen pe nam أضله الله ala y'a lafili على علم ka da dɔnni kan alim bi annahu min ahli dalal e yɛrɛ b'a dɔn i fililen don wallahi e bɛ taa fɛn batu fɛn min ɲɛgɛnɛ kɛ min na i b'a dɔn i fililen don nam وختم ala kɛri la وختم nin yɔrɔ la sa ko ala tana batula maa min bɛ a ka batu fɛn kɛ ani dɔngɔ ye ka ala tana batu kuma bɛ ɲɛsin ka dɔrɔn o tigilamɔgɔ de ma i y'a faamu tuma bɛɛ la komi n y'a fɔ a ye cogo min minnu bɛ nin aya ninnu ta k'a bila mɔgɔw kan ahlu tawhid diɲɛ dɔnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛn n'a kan ka minnu kɛ ahlu tawhid munna y'a dɔn a dan ye siyaw ta ye imama ko o danna siyaw ta ma n'a y'a sɔrɔ maa min bɛ siyaw ka taabolo kalama litiniya sariyaw ni fɛn ninnu mɛ o bɛna ta silamɛw kiiri la ko silamɛw don o m'u bɔ silamɛya la fiyewu mɔgɔ bɛ se ka fili mɛ a ti bɔ silamɛya kɔnɔna na tawhidi yɛrɛ baabu kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se ka fili yɛrɛ nka o fili in t'i bɔ silamɛya kɔnɔna na fo dalilu de ka jɔ i kan nin t'a ɲɛ nin t'a ɲɛ a ka faamu fana voilà mɛ taabolo ka fɔ ɲɔgɔn wa tawhidi la o t'a to n'an b'an dankari ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bɔ silamɛya la toujours a b'a kalama cogo min jamakulu dɔ bɛ yen nɔ n'o ye khawarijaw ye olu de bɛ nin aya ninnu ta k'u bila silamɛw ka waati bɛɛ lajɛlen na n'o tɛ silamɛw ye hali kɔsa in na a ye réunion laban minnu kɛ silamɛw y'a yɛrɛ kɔni silamɛya taabolo bɛɛ lajɛlen ye a bɛɛ ye silamɛ de ye min filila min filila ni hakɛla min ye a bɛɛ bi daminɛ ka taa diinɛ de ma voilà a ko b'o cogo la naam وأضله الله ala y'a lafili على علم ka da dɔnni kan وختم
ala ye nɔrɔli kɛ على سمعه a tulo kan a n'a dusukun kan على بصره ala ye datugulan kɛ على بصره kafirin dusukun ɲɛ kan a ɲɛ kan فمن yala maa jumɛn don يهديه n'i b'o tigilamɔgɔ kan da بعد الله naam Allahu taala ka lafilili kɔfɛ ولا تذكروا yala a tɛ waajuli minɛ de wa قالوا kunu ni nagarilenbagaw kɔ ما هي ɲɛnamaya ma kɛ fo anw ka ɲɛnamaya de الدنيا n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ye نموت anw yɛrɛw bisa ونحيا an denw bi balo وما يهلكنا fo i t'an ba إلا الدار fo waati mɛnni jamana ka mɛnni o ma min ilimin dɔnni ma kɛ u ye ni o kuma in ye o ma kɛ illa yadhunnuna fo i bɛ bisikali de kɛ وإذا تتلى آياتنا o y'an ka kuran aya kalan u kan halaka ni n'olu bangalen don ما كان حجتهم foyi ma kɛ u ka dalu ye olu ma ka dalu ma kɛ foyi ye إلا أن makana حجت hujjatum hujjatahum hujjata foyi ma k'u ka hujja ye إلا i y'a faamu foyi ma k'u ka hujja ye o ye minnu y'a kalan makana hujjatahum o wa hujja ma kɛ foyi ye o ye minnu y'a kalan makana hujjatuhum o fana ye kalan sira dɔ ye foyi ma k'u ka dalu ye fo ninnu de u ko ayina ne an faw ɲɛnamaw ye ne aw kɛra tiɲɛfɔlaw ye ko sagakunu ye tiɲɛ ko sagakunu bɛ yen e k'a f'u ma Allahu taala a bɛ aw ɲɛnamaya ka segin a bɛ aw faga ka segin a bɛ aw fara ɲɔgɔn kan ɲɛnamaw ye ka taa kiyama don ma siga t'o ye o don in nani na gaza mɔgɔw sɔn caman u ti o dɔn sankolo mara bɛ Ala bolo ani dugumakolo don min i ka don ta se kiyama bɛ jɔ don min o don de la tiɲɛnikɛlaw bɛ perdre e bɛ mandon bɛɛ lajɛlen ye diinatigi bɛɛ ɲɔngiribaga ye u kunbɛlenkuru kan jamakulu bɛɛ lajɛlen u b'i wele ka t'u ka sɛbɛn fɛn ma i ka baara a sɛbɛnnen b'i bolo bɛ ka dossier bi d'i ma na bi don in na o bɛ aw sara ni fɛn ye n'aw kɛra n'a b'o baara nin de ye anw ka kitabu ye a b'i kalan aw kan ni tiɲɛ i k'a dɔn anw o sɔrɔ baju bɛ sɛbɛnni malikaw ka sɛbɛnni olu mana na n'o ye a yɛlɛmana ka bɔ min na o bɛ yen nɔ a fɔra de ko adamaden bɛna nin kɛ a bɛna nin kɛ a bɛna nin kɛ malikaw ta la a y'a kɛ a y'a kɛ a y'a kɛ o b'o bila ɲɔgɔn kɔrɔ o b'a sɔrɔ o bɛɛ ye kelen an ko n kɛra an bɛ fɛn bayɛlɛma n'aw kɛra n'a b'o baara amma mɔgɔ minnu n'olu limaniyara ka ɲɔgɔn baara olu ma b'u ladon a ka hinɛ la ala kan fara olu kan zalika wa min y'o ye o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye ni o bangalen don amma mɔgɔ minnu n'u kafiriyara yali ne ka ayaw ma kɛ wa n'u bɛ aya ninnu kalan aw kan aw y'a yɛrɛ kuncɛ bonya aw kɛra mɔgɔw ye mujirimina junubikɛlaw ye tuma min n'u ko kafiru n'u ko ma ko ala ka layidu tiɲɛ dɔ kiyama sanga siga tɛ o nanina aw kafiri ninnu b'a fɔ anw t'a dɔn dɛ min ye sanga goya ma bɛn o la dɛ anw tɛ bisigɛli kɛ ka bisigɛli dɔrɔn dɛ anw ma kɛ ni danganiya b'anw ye fɛn masiba bangena u ye n'u ye o baara diɲɛ la fɛn bala u jiginna n'u ye n'u kɛra n'u bɛ yɛlɛ bɔnna n'o ye u ko bidon in na anw b'aw to tasuma la komi i n'a fɔ cogo min n'aw yɛrɛ ye toli kɛ a ka dɔn ka bin ɲɔgɔnya la nin don in aw donyɔrɔ o ye tasuma de ye nisiyanu a lɔgɔ yɛrɛ ye ne y'a nata na cogo la a bɛ kɔn ka taa fɛn ma o ye ɲinan de nisiyanu ye ɲinan de voilà mais majazu sira kan an b'a kɛ toli ye bari ni ɲinan don ala tɛ mɔgɔ minɛ n'o ye dɛ ala bɛ mɔgɔ minɛ ni ɲinan min ye o toli de ye
nam وما من ناصرين dɛmɛbagaw tɛ aw ye a ka o sɔrɔla de ka fɔ aw aw ye ala ka ayaw sɔmina yele bɔ nafɛn ye ɲɛnamaya y'aw nɛgɛ n'o kun taala ka surun bi dɔ in na u ti bɔ tasuma la o ma kɛ yɛrɛ n'u b'u ka segili min na ولله الحمد tanu bɛ ala ye رب السماوات sankolo daba ma don an dugumakolo daba ma don رب العالمين danfɛnw daba ma don وله الكبرياء bonya b'ale kelen de في السماوات sankolo la an dugumakolo la وهو ale ala العزيز ale de ye se masa ye الحكيم ale de ye masa giri bene ye سورة الحق bonya b'ale kelen de ni maa min y'a ka birifɛn de bonya y'ale ka birifɛn de وثلاثون آية bonya y'ale ka birifɛn de ni maa min y'ale ka birifɛn bira la i k'a dɔn k'a fɔ a wala ka b'i la jahanama kɔnɔ n'i yɛrɛ jɔ ala jɔyɔrɔ la mori t'o la maa gansan wɛrɛ t'o la n'i y'ale ka birifɛn kɔni biri la i bɛ malo dɛ ala tɛ sɔn o ma n'i yɛrɛ jɔ ale jɔyɔrɔ la bɛ a b'i don i ka kɛɲɛni kɔ la bɛɛ b'i dɛsɛlen ɲɛ kɛnɛjalan kan awɔ alahu tabaraka wa taala ka birifɛn n'i y'a biri yɛrɛ la i b'i don i kɛɲɛni kɔ la bɛɛ b'i dɛsɛlen ye